الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله. Bwakasiriki biye juma ye biye lahoroma donye bwakasiriki juma donya fe min ya ala delili ani yafa deli sarakati boli chama bwakasiriki o kanga chaya juma donya fe note buna aramade jina ni mbeleke amada foi kama uko ka ala don ka kira don bwakasiriki ikado ala ko min ga toyi o ka toyi anga min ga ngo sebe koroke min wora ka geleya anga sali anga shun bwakasiriki nae mami ja shun nayi maa min ja yɛrɛ i kana shun nayi maa min ja sali nayi ja i kana sali i bi sali ni shun min kɛ i t'o kɛ ala ye i b'o k'i yɛrɛ de ye sabula ne ma shun ni ma sali wakasiri k'a tɛ foyi bɔ ala ka alaya la wakasiri k'i masa alahu taala se masa an b'a ɲini ale de fɛ ale min bɛ gundo dɔn sanfɛla ni dugumana min kɛra min ma kɛ min yɛrɛ bɛna kɛ wakasiri k'i min yɛrɛ tɛ kɛ diɲɛ dugukolo sanfɛ min dɔnna min ma dɔn wakasiri k'i min sɛbɛnna ma ci kɛra ni fɛn min ye ci yɛrɛ ma kɛ ni fɛn min ye bakasiriki subhanahu wa taala ale de bɛ nin bɛɛ lajɛlen kalama an ka b'o masa de ma masa sankɔrɔtalen masa saniyalen masa min n'ale de b'a ka masaya la kabini diɲɛ daminɛ diɲɛ bɛ wuli ka maa min don a ka masaya la o ye subhanahu wa taala ala an malidenw y'an dama kasi la ala dama kasi yɔrɔ t'anw na e ala kelen kɔ ala an malidenw y'i wele welebaa wɛrɛ t'anw na e ala kelen kɔ dɛmɛbaa wɛrɛ t'an na e ala kelen kɔ sinsin bere t'anw na e ala kelen kɔ i k'a dɔn fɔyɔrɔ t'anw na e ala kelen kɔ ala e min y'anw da k'an bila nin jamana in kɔnɔ ala a diyara an ye ala i k'a dɔn an b'i tanu ka da o kan anw ka jamana in ala e b'a kalama ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan gɛlɛya ani wulikajɔ min ɲɛsinnen don an ka jamana kan alahu taala e yɛrɛ b'a dɔn ka tɛmɛ an kan ala ngo n'a ta bɛɛ ala an b'i deli dɛ an malidenw b'i deli dɛ ala an b'i deli i k'an ka jamana in suma ala an b'i deli i k'an ka jamana in kisi ala an b'i deli bingani wale min dalen don k'anw ka jamana sɛgɛrɛ ala an b'i deli maa minnu b'a kɔfɛ maa minnu bara k'a kɛ maa minnu b'u dɛmɛ ala i k'u halaki ala i k'u halaki k'u ta tiɲɛ ala n'i y'u fa k'u don jahanama kɔnɔ ala i ka tasuma bilen mɛnɛ u kunna ala diɲɛna i kana lafiya d'u ma ya ala ala o k'i ka ala kama o kɛ mahamadu kama o kɛ Qur'an lazim kama o ka Qur'an lazim baraka kama magani madina baraka kama shirifu baraka kama ala on bi deli ala bi deli ala dande ka ɲumanya la ala dande ka hinana ala bi deli o hinana ala bi deli o ɲumanya la ala ka ɲuma shuranga amin ka ɲuma shuranga i ka hera shuranga ala kana an ga danga denye i kana danga den bwana ala ka an ma baraka mai i ka an ma jidilenye ala i ka kɛnɛya dama ala ka nafolo chama shuranga ya rabbi allah Allah on be deli malidenw b'i deli la ilaha illallah ashhadu anna muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam c'est masa masa mi ye kelen ye c'est masa bɛɛ lajɛlen ka masaya bɛ ban ka min don a ka masaya la ale de bɛ masa tɔw sigi wakari n ka bɔ ala de ma ala ni ba ma ja wale ni ma fa ni ni janfa in ala ni bɔra yɔrɔ min e alahu taala b'a dɔn i b'a sɔrɔ anw ni nin de ka kan bi ala ne ye min kɛ o de ka ɲi walahi ala ne ye min kɛ o de ka ɲi ya allah ya allah ya allah ya allah ala an ka jamana den kisi min bɛ jamana kɔ kan min bɛ jamana kɔnɔ ala an ka jamana den kisi min bɛ jamana taama bɛ min kɔnɔ taama yɛrɛ tɛ min kɔnɔ ala samiya ji kun bɔlen bɛ ji ɲuman d'an ma ala k'an kisi ji ka ɲangata ma ji bɛna ni ɲangata ni balawu min ye ala k'an kisi o ma ala sumafɛn ɲuman d'an ma ni sumanw sɔrɔla k'u ɲɛna i k'a dun ji d'an ma kɛnɛya ani hɛrɛ kɔnɔ bɛɛ k'i bolo kɔrɔta maa min bɛ mobili kɔnɔ k'a boli i jɔ maa min bɛ tɛrɛ kɔnɔ faransi walima i bɛ diɲɛ jamana min na n'i bɛ tɛrɛ kɔnɔ ka taama i jɔ tubabu kelen bɛ k'i bila yɔrɔ fura la furala in da dɛ i ka daba ka dugawu minɛ Usman Madan Sherif Aidara n'a ye furana da a bɛ gɛn dɛ basaden san b'a sɔrɔ kɔlɔsi b'i bolo i bara k'ala deli Mali e k'i ka kɔlɔsi in jɔ fɔlɔ i ka dabata in minɛ ayiwa
an karamɔgɔ Amadu Hadital a bɛ yɔrɔ min Ala de b'a gundu dɔn an y'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kisi Ala k'a porokoto Ala k'a bɔ an y'o ɲini Alahu Taala fɛ Al-Fatiha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا هو الله الحمد لله رب العالمين karamɔgɔ dama tugura naam ne ko wala cogo bɛɛ di Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le point n domini Boubacar Sidiki nin y'a boli ko siɲɛ 360 ani siɲɛ 6 ye maa min y'a sɛbɛn a to a de ko Fred Jara Boubacar Sidiki i k'a dɔn Asimu Goyita a ye doni sɔrɔ sa dɛ Boubacar Sidiki Asimu Goyita i k'a dɔn cɛsiri sera sa dɛ Asimu Goyita Boubacar Sidiki i k'a dɔn ani fili man kan tuguni sabula bɛn de kɛra ka jamana den fanba bɛɛ fɛ Boubacar Sidiki o sɔrɔla jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma dialogue intermalien Boubacar Sidiki bɛn kɛra ministrew ka laada ɲɔgɔn ye min kɛra juin kalo tile 11 bɛn kɛra kan Mali den bɛɛ lajɛlen sɔnna Mali den fanba bɛɛ san 5 kɔni o ka d'a ma Boubacar Sidiki an zo min ne don fɛn min ni fɛn min na o ye jamana ɲɛtaa ye jamana sɔrɔ suyani kɛlɛli Boubacar Sidiki ka jamana bila sen kelen kan san 30 Boubacar Sidiki k'a don démocratie dɛsɛra fɛn min na Mali den fanba de jɛna n'a ye Asimu Goyita doni b'a bolo sa dɛ ni doni b'i bolo Boubacar Sidiki i b'i taa yɔrɔ dɔn i b'i kuma yɔrɔ dɔn i b'i jɛɲɔgɔnw dɔn Boubacar Sidiki i b'i kɛcogo dɔn i b'i ka kɛwale dɔn camancɛ fanga ni fili man kan bilen Boubacar Sidiki an t'i jɛ n'a ye k'a fɔ président Asimu Goyita k'a filila sabula anw ka jate la maliyɛn 100 o 100 70 bɛɛ lajɛlen nin kelekulen don ni ka taa transition nɔfɛ a ɲɛmaa dun ye général Asimu Goyita ye sɛbɛnnikɛla ko min ye o maa 70 100 sarada la Boubacar Sidiki olu sigilen don ka fɛn min kɔnɔ n t'o f'i ye de Boubacar Sidiki tiɲɛ don Mali bi gɛlɛya de kɔnɔ san 30 gɛlɛya ni k'i b'a b'o kɔnɔ Boubacar Sidiki a bɛɛ lajɛlen cɛ ka koron ka kɛ ɲɔgɔn fɛ nka kumaba damadɔ bɛ yen sɔmin kelen don i n'a fɔ min ye lakana ye Boubacar Sidiki k'a dɔn o baara minnu daminɛna jɔnko Ala nimisi wasa kɛra nka maliden kɔrɔtɔlen don sabula kɛlɛ min bara ka kɛ n'a bɛ fɔ an ye don o don nin ba manje hakɛ in fara u ye nin yɔrɔ in minɛ u ye nin yɔrɔ in kɛ Kidali minɛni yɛrɛ kabini o fɔra jamanadenw ye Boubacar Sidiki an minnu ma kalan n'an tɛ kodɔn an caman kɔni ɲɛna kɛlɛ yɛrɛ banna koyi k'a sɔrɔ kɛlɛ de bɛ sen na sisan nin ye kɛlɛ daminɛ de ye Boubacar Sidiki n'a dunmaw ɲɛna kɛlɛ banna an mago bɛ min ni min na n t'o f'i ye Boubacar Sidiki k'a dɔn jamanaden bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ sɔrɔ wari ka sɔrɔ tiɲɛ don maa minnu galannen don walima minnu ka kegu olu caman b'a dɔn k'a fɔ ko daminɛna Boubacar Sidiki n'o ma se ka kɛ nka dɔw ka daminɛ Mali fan bɛɛ sɔrɔli ye armée ka wuli ka jɔ kɔni o dogolen tɛ maa na ɲɛdimi fura don kɔdimi fura tɛ bamanji bara ka fa i ko ndɔ Boubacar Sidiki jamana a bara ka walankata wuli ka jɔ minnu kɛra jamanakuntigi a n'a jɛɲɔgɔnw fɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn suya tɛ sabula sɔrɔsiw labɛnni minɛnkura sanni an ɲɛ b'o la o de kɛn bɛ sababu ye min y'a to an ka sebaaya sɔrɔ nka gɛlɛya minnu bɛ senkɔrɔla la o ma ban Boubacar Sidiki a k'i jija kuranko maana an ka ɲinɛ i k'a dɔn dibijugu kɔ n'o kɛra Boubacar Sidiki i k'a dɔn a ka yamaruya di se bɛ jamanaden minnu ye walima jamana yɛrɛ se min b'a ye min ye usine baw ye an ka bɔ i k'a dɔn ɲɛnɛkisɛ bilen la ani taamajugu la ka taa minɛnw san jamana wɛrɛ la k'an bɛna n'a ye ka sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn ɲɛnen b'an fɛ yan Boubacar Sidiki k'a dɔn o ka di jamanadenw ye n'o bɔra yen sirabaw dilali Boubacar Sidiki fiɲɛ ka don ka bɔ kɛ a bɔ jamana kɔnɔ an ka taa yɔrɔ la yɔrɔ minnu ka d'an ye Boubacar Sidiki dangana karan na a ko i k'a dɔn an bɛ nin bɛɛ lajɛlen nɔfɛ sɛbɛnnikɛla ko kuranko gɛlɛya n'o banna min ye Asimu Goyita ye a yɛrɛ n'a dɔn ko dɛmɛbaa b'a la sabula jamanaden sebabu ye minnu bɛ jamana kɔ kan walima jamana kɔnɔ Boubacar Sidiki ni nɔgɔya kɛra ka sira bila i b'a ye k'a fɔ jamana in fa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ usine ye san 5 kɔnɔ a bɛ se k'o kɛ Boubacar Sidiki o k'i bɔ yen politiki kɛnɛ kan
parti politique minnu dira waati ke maliden fanba bɛɛ lajɛlen ko hali ni wulikajɔw nana boloda hakilina kura ka don la min bɛ se k'a to jamana taabolo kura ni yɛlɛma kura ani jamana labɛn kura bɔgasiri k'olu ka kɛ o de la kɛwale minnu wara n'o ye u ko min ma charte des partis politiques o bɛɛ nkan kura n'o hakilinaw o bɛna kɛ sababu ye parti politique bɛɛ lajɛlen ka bɛn kelen kan maliden ka taa sira kelen da ɲaami ni ŋanamu ka bɔ politique la ɲɔgɔnzan ka bɔ politique la wari bɔli politique la o ka bɔ a la maa min bɛ se jamanadenw n'u bɛ n'u ka k'u ta o ka kɛ foroba ca a k'o furan k'o sɛbɛn kɔrɔjɛ don o don an b'a la ko malikura malikura in ti jɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn ni maliden kura tɛ sabula malikura kuma bi fɔ an ka maliden kɔrɔ de bɛ yen suyɔni bingani janfa Boubacar Sidiki maa kelen k'i da miliyari kelen kan foroba cakɛlaw la Boubacar Sidiki i k'a dɔn o de bɛ sen na hali bi n'a ka bi u ja gɛlɛyalen bɛ suyɔni na sabula ayiwa cakɛda minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ i n'a fɔ Oclé o n'a ɲɔgɔnna bureau de vérificateur général olu ma bɔ donna fiyewu bi transition na k'a fɔ k'u m'a fɔ suyɔni kɛra nin yɔrɔ in na ni miliyɔn kasabi in de tununa Boubacar Sidiki k'o mankan o tuma Asimi Goyita a bɛ mun kɔnɔ o baara la Boubacar Sidiki sariya yɛlɛma donna na tiɲɛ don nka hali bi maliden mago bɛ sariya la maliden mago bɛ kiiri ɲuman na Boubacar Sidiki hali bi n'a ka bi o kan ka tɛnku n'o dun bɔra yen faamuyali kana jamanadenw na k'a fɔ min kɔni ye ayiwa an ti siran an ti jɔrɔ Boubacar Sidiki o b'a sɔrɔ sariya ɲuman de bɛ yen ni sariya a tigɛ ko ɲuman bɛ kɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn maliden tɛ siran bɛɛ lajɛlen ja bɛ gɛlɛya o ka mana bɔ yen Boubacar Sidiki n'i ye ko ta k'u lajɛ ani jamana wɛrɛ cɛw Boubacar Sidiki o taa ka segin n'o nani o ɲɛfɔli kan ka kɛ maliden ye tiɲɛ don n'i ka passeport bɔ bi taama sira la n'a sɛbɛnnen don a kan ko maliden filɛ u b'i ɲɛda lajɛ siɲɛ fila o ma sɔrɔ foyi la Boubacar Sidiki k'a dɔn yɛlɛma minnu kɛra jagɛla minnu dara transition fɛ u ɲɛna fɔ k'a fɔ k'a to ten nka hali bi a tɔ bɛɛ Boubacar Sidiki a ko diɲɛ dɔnniya kuraw an kana ɲinɛ olu kɔ olu ka sama ka na an ka jamana kɔnɔ Boubacar Sidiki min bɛ se k'a to min ye yeelen ye o bɛ se ka bɔ ten sa min bɛ se k'a to jamanadenw i k'a dɔn u bɛ miiri kura ni hakilina kura ta min bɛ se k'a to i k'a dɔn jamana a ɲɛtaa bɛ sabati cogo min na a ko n'i y'o ta dun ka fa b'o kɔnɔ sɛnɛ b'o kɔnɔ min ni min kɛli ka kan o ka bila o la Boubacar Sidiki ɲɛda kana lajɛ i k'a dɔn o de bɛ kɛ sababu ye jamana in yɛrɛ a kurukara bɛɛ lajɛlen ye an k'a fɔ ko tabarikala nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le point kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔ tun kɛra le point an bɛ u fo u ko n'i ko naloma ma k'a ka t'i dogo ni janto ma kɛ a bɛ si a kun fɛ n'i ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko nouvelle horizon Seydou Konatɛ nin y'a ka fasiri ye Seydou Konatɛ ko min ye wulikajɔ ye e ko min ye kununko politikitɔ ɲɛmaa dɔ bɛ yen hali n'a sɔrɔla politikiko a n'a wulikajɔ ni a bisa ɲami o jɔn bɛ fɔlɔ politikitɔ ɲɛmaa kɔrɔ dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko parti alternative pour le Mali a ɲɛmaaba n'o ye Mamadu Traoré ye bɛɛ lajɛlen b'a wele ko le roi bibi in na a bɛ rɔya la kasokonba kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ min ye kununko alamisa ye ala maa bɛ se ka kɛ roi ye kaso kɔnɔ kaso masakɛ a ye kuma minnu fɔ n'o y'a lase te jɔn kan da so ma ɲɛma dɛ min ye Mamadu Traoré dit le roi min ye politikitɔ ɲɛmaa ye n'o ye parti alternative pour le Mali ye min ye kununko alamisa ye ka bɛn suɲɛkalo tile 19 ma san 2025 min ye tribunal de police national de lutte contre la cybercriminalité maaw n'u janto dabaraw la nin bɛɛ kɔfɛ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye le roi ye ale kɔni sigi la sa ka min ye caméra ye walima téléphone ko o jɔ a yɛrɛ kan vidéo dɔ kɔni k'o sɛbɛn kɔrɔ o maana senfɛ sa ko a ma dangari anw ka sɔrɔdasiw ka taabolow la wa a tilala ka dangari camancɛla fanga ɲɛmaw u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la a y'a jira k'a fɔ min ye rusiw ka sɔrɔdasi minnu bɛ anw fɛ yan k'an b'a la k'o sara an ka jamana o k'an tɛ wari de la miliyɔn bahu ko yalima k'anw ka sɔrɔdasiw ko jɔda jumɛn bɛ u la ko wa ko n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ anw ka jamana in bɛ danga min na bi donc ala ko jamana min do ko sɛgɛbaatɔ jamana do ko n'a fɔra ko wari de bɛ ta ka bɔ o kɛsu kɔnɔ ko ka sɔrɔdasi wɛrɛw sara ka bɔ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ ko yalima k'o ka kan wa a ye kuma fariman caman fɔ ka tugu ɲɔgɔn na nin vidéo in kɔnɔna na i b'a dɔn min ye kiiri tigilamɔgɔw ye olu kɔni mana ninnu lamɛn u bɛ bɔ ni kuma minnu ye a dɔw bɛ jɔlen i bɛ sin ka maaw ten min ye ko accusé d'atteinte au crédit de l'État et diffamation
de fausses informations sur les forces de l'ordre. A ye kuma galo kuma langolo ta k'an ka jamana lagosi n'a ye ka laban sɔrɔdasi kulu i k'a dɔn ka kuma jugu ta k'olu sɛgɛrɛ min b'a to galabu bɛ sa. O don min ye le roi ye Mamadu Traoré dit le roi donc ala a ye nin kɔrɔfɔ farimaw de ta ni ka sansalama a gɛlɛyara. I b'a ye k'a fɔ nin kɔrɔfɔ kɔni mɛn cybercriminalité Adama Kulubali fɛ o ye wele bila a ma mais a ye maa minnu ci a ma fɔlɔ o de ye 15e arrondissement ye f'a ko Jikɔrɔni ACI la olu kɔni taara ni ka taa Sɛbɛkɔrɔ Salo ka na n'a ye a salolen kɔ ka na u y'a Sɛbɛkɔrɔ ɲininka kuma minnu bɔla da kɔnɔ a kumaw bɛɛ lajɛlen fɔla ni ka jɔ a la bawo a jaw bɛɛ lajɛlen bɛ yen wa n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a kɔni mandat de dépôt de dala kan ka taa kɔsɛbɛ kasobonba kɔnɔna na wa min ye kununko ye a kɔni a bɔra ka ko a tabiya bɛɛ lajɛlen kalama bawo a jirala k'a fɔ min ye san 1 datuguli ye ŋɔɲɛ hali fiɲɛ t'a fiba a n'o kɛ kaso o kɔnɔna na o tɛmɛlen kɔfɛ min ye sefo wari 100,000 ye 500,000 francs CFA a b'o sara alamandi ye jamana ye k'a sabu kɛ a ye dasago fɔ wale min ta ni ka ɲɛsin jamana ma n'i y'a Sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye maa kofɔlen ye e ko kaso o doli nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye koyi a ye fɔlɔ kɛ o bawo min ye politikimaw waati min na fɔlɔ ko k'u ka politiki wulikajɔ ni k'a bɛɛ lajɛlen dulon fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ minnu dɛnna ni ka taa ɲɔgɔn ye politikimaa dɔ ka so kɔnɔna na maa 11 gendarmerie nationale olu y'u tɛgɛ da o maa 11 kan Mamadu Traoré dit le roi a tun b'o maa 11 la wa n'i y'a lajɛ kalo 5 o y'o de kɛ kaso kɔnɔna na o bilalen kɔ ka bɔ i b'a ye k'a fɔ o de kɛra wolo nin kɔrɔfɔ farima ninnu na tuguni min kɛla sabu ye k'a lasegin ni ka taa kɔsɛbɛ kaso kɔnɔna na nin wesɛbɛ tuma y'a salo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Seydou Konate a ka fasiri dun Babatunigi n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indépendant nin y'a boli ko siɲɛ 600 siɲɛ 200 ani siɲɛ 28 wa a ka siri k'i k'a dɔn ba Mundaga maa man ka politiki dɔn ka tɛmɛ a kan sabula politiki daminɛ jamana in kɔnɔ Mundaga dalu n kun b'a la kabini a sifin fo ka na si jɛ wa a ka siri k'i maa min mana sɔmi ɲɛnamini fɛ sigiyɔrɔ kelen i k'a dɔn o de y'o fura ye ba Mundaga kuma na wa a siri k'ale kuma o kuma i k'a dɔn a bɛ kuma ka kuma nege to maanifin na a bɛ kuma bila k'a nege to i la Mundaga kalannen don a bɛ kodɔn wa a ka siri k'o tɛ nkalon ye wa a bɛ baara min k'a kɛ n'o ye avocaya ye Mali kɔnɔ maa t'o baara ɲɛfɔ Mundaga ye ale de bɛ maa kalan avocaya la wa a ka siri k'i k'a dɔn a ye tabalen gosi dɛ a ko tuma min a fɔra ko parti politigiw ɲɛmaaw k'u bɛna wele ka ɲininka o kɛra parti politigiw dilen kɔfɛ k'u bɛɛ lajɛlen k'u labɛn u taar'u tɔgɔ ma ka sɛbɛn jiw ma bon a ka siri k'u ye kɔrɔfɔ in mɛn ayiwa radio Mali la ani réseau kan ayiwa i k'a dɔn wari min dir'u ma jamana fɛ u bɛna taa sɛgɛsɛgɛ a dɔrɔmɛ 1 donna yɔrɔ min ba Mundaga ko ale nisɔndiyalen don sabula o bɛna kɛ sababu ye malidenw k'ale Mundaga dɔn a dalen don a la min ye politiki tɔn caman ye o ka se ka dɔn sabula n'i y'a mɛn ko i jɛlen don pasi Boubacar f'i ka bɔ kɛnɛ kan a ko nin de tun bɛna kɛ sababu ye i k'a dɔn kɛnɛ kan bɔli o ka kɛ sababa ye a ka dɔn n'o ye sini di faso yiriwatɔn ye i k'a dɔn u ka se ka ɲɛfɔli kɛ ŋunuŋunu min bɛ wariko la wari min bɛ don olu ma Boubacar n'o tun bɛ di parti politigiw ma a k'i k'a dɔn sariya de y'a ko fɔ sariya sɛbɛnw ani fɛn bɛɛ lajɛlen jɛlen don o kan san 4 Boubacar i k'a dɔn wari in a sɔrɔbaliya n'o ye subvention ye a tubabukan Boubacar k'a dɔrɔmɛ pigini Miskara Jarati Boubacar k'a sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen kɛlen don olu bɛ min kɛ wari in mana na a bɛ don da ni da min fɛ a pigini u b'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛn ni ka taa di sariyatigiw ma yɔrɔ min n'u k'a ma ko cour de compte olu sɔrɔ k'a fɔ ɔhɔn an jɛna n'a ye nin wari in duncogo yɛrɛ de ye Boubacar k'a k'o sɛbɛnfuraw bɛɛ a k'o k'i bɔ yen Boubacar k'a dalen don a la a kelen d'o ye nga jaa min ko b'a fɛ ka da politiki tɔnw ɲɛ jaa ko olu politikimaw olu sɔmina wa ko olu a bɛna gɛlɛya dɛ olu ka taa sɛbɛn ɲini walima k'u bɛ taa kuma Boubacar a ko sabula maa min ko i ka tɔn cira Boubacar ni tɔn cira o kɔrɔ politiki jaba la yen datugura baara tɛ kɛ bilen Boubacar o kɔrɔ ko ɲɔgɔn ye politiki ɲɔgɔn ye olu sɔmina u bɛ maa kelen de ci u bɛ taa siège dayɛlɛ ka sɛbɛn ninnu ta maa kelen tɛ taa ka taa a fɔra u kana kɛ 2 ou bien 3 n'o tɛ maa kelen danaya bɛ dɔw kan u bɛ taa yɔrɔ in dayɛlɛ ka sɛbɛnw dara cɛ o cɛ taara i ka tɔn bulonda dayɛlɛ u tɛmɛ dɔ mana hali i jɔtɔ u b'a fɔ k'i min ɲɔgɔn ye la i tɛ taa su fɛ wa kana taa tile fɛ i bɛ taa su fɛ o ka jugu a tɔ bɛɛ t'a ɲɛ dɔw
ba mun daga ma kake ko mun daga nyedi la ilaha mun daga ko an seba korote ka ta so da yele ko ambita sebe mo ai no do politique to no jawala no ka sieju ye ya do aplaki be dilo sa ko bi abe sebe ko ka aba jo sika ko ko ka aplaki o ba jira ka ko inda bla la jo wala anya da bla pe ni ngele wo kele mi yoro mi ne la me e mangegu ni ngele mi yoro mi politique ma nunu ngele o kele e ba soro ma mi bu ko ku ma do détacher wala e ta nyero suba u yere dama bi ñon du yoro dongu bamu daga ko aku sema korote aku ni deka joflo lu ka tu yere flo kono wa boaga dirigi aku ton tira na ya u ye ñon zoro si yila u be ta kuma de damna ko te dam voilà zago war ko kuma we zoro ka tu bo dirigi ni sebe nunu ni mbara ngara politique pro de kono akaru ko so de kono sema mura nunu bele gele labele mbe e premier ministre ki to ayere ma ka fo de coupe yebe ko mu daga jodo ha c'est bon nabuka mu daga c'est très bon nabuka ayebe funu funu ulle Muhammad Rasulullah ba mu daga ko ku sema ko rote bi utita ai ba be cour de côté so ko cour de côté la olu e ki ala ka wasa aku te boy aku kita cour de côté de ko papier mi mo lugu bolene ku kana nu ga marale ne yaro ni tara déposer copie do be dima e na no de o be comparer ni marale mbubolo ako sisa mi bike waso luka tota ubi dekera de bo amo parti politique tira wa awulila aide ya ko ya ga ta ga sebo da o le be fo voilà parti politique wa awtiledo ay ta kan nyanye ke kurdu ko ay nyoy ta la de no ma nyoy sebo de ta ayo même blaro dole do comptabilité wa ya comptable bi warni wardu na romi ku kan nyanye ka nyafo nyanye ka sebe bamu daga ko jami dale dunye dongala olu tebi de yo tuna tabi o jako ni aywa mafoko mi ngoni nye aywa gele mi bu no fa ko wulila olu kata nwa ko bita sebe nyini kata goro kula o kuma tala o kuma premier ministre aye mi ngoni vo na so la ba sebe la u kan sebe minu nu bara ko nyini de abebe cour de compte la elenu katai wali mo ka fo yamaria diruma o ka tu ka nyanye ke aka fo jiebe ka me premier ministre sebe fin de bon na décret promotion ay tanwanye la arrêté ministériel binyo no ko ni gera yamaria be duma note olu sebe korote bi o sebe korote sini boga siri kasa o ga mini ka fo de aywa atana mina nyanye la walma anyanga parti politique dale o matala ni munye sebe ni anye mi bo indépendant kono aka bi bolla akari mbala chugo bebi karamo da watu ngara okote ko banabato o senga lafiya borote kaburu doye ni yenda ga do ni sama be bo sabam no kama ko eleju mali de nyedi ni ya laje mi adama amadu ejaraye asaba koro kumambe ako ni ya onga ministry no nyeshimbe jamana kono ko e kana ko baro ma ni ya le no ministre de la sécurité intérieure et de la protection civile donc ala manifin bela gile unye jombe ala ko yi bawo ni ya laje mi onga jamana de ya bugula tike sebe nango ko carte d'identité nationale wal ma carte biométrique foka ta se passeport ma ni bela gile soroli o kembe ni da dinga daye bawo ni ya laje akoni salatu tike o be yini gan nogoya ka papier nunu soroli maintenant a papier nunu be yini faamu nunu vana be nandara e kamata siban hura nunu yini wasanga maldiya ka saka sabati o soroli fana o kembe martaba su bela gile bawo mamunu fana sigin bo ko dalai olu koni ngeme ka yesa o koni o ka jela tige dilana ka ba bawo sogomi no forme ministre souve papier nunu zoroli sababu le kanga tormoyo min zara ni tara ki beta yini a yini yoro la ministre so keme ka yoro munun gogo ibaye ka fo olu fana sebo koro sigin be sa ku tege ja o koni u ba fe ka ke fe dona duguje na folo min be boka do ko dafe adago siga bongo sebe wa ma be sigi yere yini nga ko yalma mi malikurai o tabulo mi no bala ka sanzala ma jesli
tigi naani kɔnɔna na bi Mali yɛrɛ kɔnɔna na ko yalima Mali kura yalima ko hakilina mun taabolo minnu filɛ nin ka ɲɛsin nin sɛbɛnfura ko ninnu ma k'a bɛ Mali kura taabolo a b'o de maana wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ fatirikɛla Leju Mali kɔnɔ n'o ye Adama Amadu Jara ye Jarakɛ kɔni ko min ye anw ka ministre de la sécurité intérieure ye k'a ka fɛɛrɛ kɛ a k'i kɔfilɛ jamanadenw na sɛbɛn ninnu n'o ye jamanadenya bugulatigɛ sɛbɛn ye min bɛ tali kɛ carte d'identité nationale kan ka taa se carte biométrique ani passeport ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔli o bɛ se ka nɔgɔya jamanadenw ma cogo min na misali bɛ ta fɛn min na i bɛ o dɔn wa kɛrɛnkɛrɛnnenya baccalauréat o natɔla tɛ nin le 23 de ce mois maa minnu bɛ yen n'olu sisan ka tɛmɛlen bɛ n'u bɛ n'u présenter n'an b'u wele ko candidat libre olu bɛ taa nin sɛbɛnkura de ɲini n'o tɛ i tɛ se ka don salle kɔnɔ sɛbɛnkura di tɛ ka sɔrɔ a bɛ kɛ cogo di dis-moi ne ma defu sɔrɔ ne ko mɛ présenter bac la a bɛ ɲɛ o bɛ kɛ cogo di e tɛ pan étape kan ka taa fan wɛrɛ fɛ a fɔ n ka defu n'o don n ka tɛ dɔ kun t'i to première année la première cycle la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ cinquième année la wa a bɛ dépend école ka évaluation cogo de la d'accord n'a sɔrɔ la dɔnniya dɔ b'i la min b'a i yamaruya ka bɔ kilasi 2 la ka se 4 na wali 5 na o fɛɛrɛ bɛ tigɛ o bɛ na o dɔnniya dɔ bɛ na ɲɛkolo gɛlɛya tɛ lettre kalan n ko dɔ bɛ na min ye fatirikɛla ye Leju Mali kɔnɔ a ko min ye jamanadenw ye k'u sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ bɛ bi sɛbɛnfura ninnu ko la bawo a kɛn bɛ sabu ye jamana fan dɔw bɛ yen ni ko nin ko i bɛ munumunu salo kɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na ni sɛbɛnfura ma ye bolo sɛbɛnfura de sɔrɔli o kɛn bɛ wɔkulɔni ka gɔyɔko ye o tɛ ka sɔrɔ wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ minisiri ka taa se an ka commissariats ma hali an ka chef lieu d'arrondissement ninnu bɛɛ lajɛlen de kan ka wuli ka jɔ fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa min ye nin bugunatigɛ sɛbɛn n'o ye jamanadenya bugunatigɛ sɛbɛn ye a ka se ka sɔrɔ jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ wa a ka sɔrɔ sɔgɔnna fana sɔgɔn min n'o bɛ ku an dufa da la bawo jamana min ye fasirikɛla ye n'o ye Adama Amadu Jara ye a kɛn bɛ ka kɔrɔfɔ ta ni ka ɲɛsin hali min y'an ka camanjɔrɔfanga ɲɛmaa ye min ye général d'armée Asimi Goïta ye k'a ka nin ko in sɛbɛkɔrɔ lajɛ walasa ministre de la sécurité intérieure ka baara bɛ se ka nɔgɔya a ma cogo min na fɛɛrɛ kan ka tigɛ min ye jamanadenya bugulatigɛ sɛbɛn ye o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na lafiya kɔnɔ ka taa sɔrɔ la a ma kɛ ni gɛlɛya ye sɛbɛnkura n'a tɛ sɔrɔ jamanadenw olu ka taama ko walima u ka munumunu salo jamana yɛrɛ kɔnɔna na yalima ko o ko man ka lajɛ jiɲɛma jɔlen na wa maanifinw ka munumunu salo n'a gɛlɛyala u ma ko yalima k'an b'an ko min walima ka taa n ja min nin wo sɛbɛn cogo min na y'a salo ka bɔ Leju Mali kɔnɔ Adama Amadu Jara a ka fasiri don n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle alliance o don Bakasiriki Bigo m'u bila boli la y'a boli ko siɲɛ 60 ani siɲɛ 2 ye maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Eva Sidibe fulakɛ ko Bakasiriki a ko ɲinan zamiya Ala de bɛ fara an kan n'o tɛ Mali tɛ kɔɔri sɔrɔ ɲinan Bakasiriki nin ye kuma jugu de ye nin ye balawu de ye jamana bɛ wari min sɔrɔ kɔkana na n'o ye devise ye Bakasiriki a bɛ sɔrɔ kɔɔri de la campagne 2025-2026 Bakasiriki i k'a dɔn Asimi Goïta ni maa ɲi ma tiɲɛ f'i ye i jugu sara a ka tiɲɛ f'i ye n'a sɔrɔla a ka minisiri min bɛ sɛnɛ kunna n'o ma tiɲɛ fɔ a ye tiɲɛ fɔtɔ filɛ CMDT ɲɛmaa n'o ma tiɲɛ fɔ a ye tiɲɛ fɔtɔ filɛ a ye Bakasiriki k'a dɔn kɔɔri sɛnɛnaw u diminen bɛ fo k'a fɔ k'a to ten wa caman y'a jira k'a fɔ ɲinan kɔɔri kisɛ kelen u t'a bila dingɛ na koyi Bakasiriki i k'a dɔn sɔmi kelen d'u la ka sababu kɛ i k'a dɔn u ka kɔɔri min feerela jamana ma o san kabini salo Bakasiriki u b'o wari de nɔfɛ u tɛgɛ dɛsɛ bɛ ka da u kan o wari dun o de bɛ kɛ sababu ye Bakasiriki k'a dɔn u ka forokura labɛn u ka sariw san u ka dabaw san Bakasiriki k'a dɔn u ka munumunu salo kɛ ka hakilina ɲuman wɛrɛ sɔrɔ min bɛ se k'a to u bɛ galabu sɔrɔ kabini salo Bakasiriki salo nasi ni ta da m'o kan u caman de bɛ yen minnu kɔni ma mugan sɔrɔ u ka kɔɔri sɔngɔ na o bɛ kɛ kɛcogo jumɛn in na Bakasiriki sɛnɛ dun ka gɛlɛn u ma sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ ɲinan campagne Bakasiriki i k'a dɔn kɔɔri sɛnɛnaw ka dimi barika bonyana ɛlɛ ni caman kɔni b'a la kɔɔri wa u t'a bila dingɛ na Bakasiriki caman kɔni b'a la sa u na balofɛnw ɲini maa ɲɔ ka taa fara ɲɔ kan kɔɔri kɔni u na tɛmɛ o kan n'o dun kɛra Bakasiriki an bɛ kuma la i k'a dɔn a na juguya ka tɛmɛ o kan sɛbɛnnikɛla ko min nana far'o kan Bakasiriki i k'a dɔn kabini kalo avril kalo i b'a ye k'a fɔ u sigilen kun do ka
fɛn min kɔnɔ k'a daminɛ avril kalo ka se sisan ma min ye engrais fana ye Bougazelli o fana dɛsɛ de bɛɛ a ko i k'a dɔn n'i taara magasinw kɔnɔ Bougazelli i k'a dɔn bɔrɛ kelen min ye garamu kelen ye i k'a dɔn engrais la Bougazelli o tɛ yen a ko yalima o tuma u bɛna sɛnɛ kɛ cogo jumɛn a ko nin ka damadɔ min filɛ nin u y'u sen don sa k'u bolo don Bougazelli u ye wulikajɔ kɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na a ko i k'a dɔn u fari fagalen don sabula min y'u ka wari ye u dɛsɛlen don k'o sɔrɔ Bougazelli bin kɔni kelen bɛ ka fantan ma minɛ sabula ji kunna minnu bin na Bougazelli o bɛ fɛn dɔ kɔfɛ min ye sɛnɛkɛlaw jan ko kɔɔri sɛnɛnaw Bougazelli olu jɔlen bɛ ni jamana nafolo fanba de ye san o san kɔɔri bɛ feereli min kɛ u bɛ nafolo min sɔrɔ Bougazelli jamana bɛ wari min sɔrɔ o la o barika ka bon kosɛbɛ n'o dun dɛsɛ nana walima olu yɛrɛ k'a fɔ ko an t'a sɛnɛ bilen k'a sababu kɛ an ka juru de bɛ yen an ka wari ma sara an nɛgɛnna nkalon tigɛra an ye don o don kuma dɔ bɛ f'u ye a ko nin sɛnɛkɛla minnu filɛ nin ye koko fata janko min bɛ kita mara la Bougazelli i k'a dɔn olu kɔni y'a jira olu wa ayi a kuma kɔni t'a la o sabula olu ka juru yɛrɛ min bɛ yen n'i y'a jateminɛ sefa wari miliyari 8 Bougazelli o wari de dalen don o ma se ka d'u ma engrais t'u bolo Bougazelli dɔrɔmɛ kelen yɛrɛ t'u bolo janko ka taa engrais sa fana k'a sababu kɛ ayiwa min ye gɛlɛya ye n'o y'i bɔ yen kɔɔri sɛnɛnaba dɔ bɛ yen min dɔ ye ko pɛsite Jala Musa Danbɛlɛ o fana y'a jira ɲinan kɔni Bougazelli i k'a dɔn bɔnɛ n'a bɔ maa na olu k'a fɔ k'u bɛ kɔɔri sɛnɛ o kuma t'a la sabula a t'u bolo a se t'u ye a dabali t'u ye o kuma sɛnɛkɛlaw ka minisiri a sigilen bɛ mun kunna CMDT ɲɛmaa a sigilen bɛ mun kunna Bougazelli n'u ma wuli ka jɔ kɛ ka kuma fɔ jamanakuntigi ye Asimu ka dɛmɛ ta k'u sɛgɛrɛ a gɛlɛyara dɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle alliance kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra nouvelle alliance ne y'o bila n ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le soft n'i y'a lajɛ Alimamu Ture nin y'a ka fasiri ye a ko an ka taa Gawo région na dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo siraba belebele min bɛ yen n'an k'a ma ko pont de Bavaria n'i y'a lajɛ min ye nin bɔn ye jɔn ko Ala a jɔyɔrɔ de ka bon Gawo ka taa se a n'a nɔkandugu olu ka ɲɔ ka forili la n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye nin bɔn ye a kɔni a sigila sen kan ka baaraw bɛɛ lajɛlen ni k'a kurunbɔ kari ka bɛn septembre kalo dɔ tile 22 ma san 2006 Ala ma hinɛ général Amadu Tumani Ture jɔn ko Ala a kɛnɛ a ɲɛmaya tun bɛ a bolo a donni kama n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ route nationale numéro 16 min n'a bɛ bɔ Gawo ni ka taa Sevare i b'a ye k'a fɔ nin siraba in a nafa ka bon kosɛbɛ nka ko n'i y'a lajɛ i b'a ye fana k'a fɔ nin samiyɛ min daminɛtɔla filɛ nin ye n'o ye 2025 kɔnɔna in ye i b'a ye k'a fɔ min ye wulikajɔ ye n'o ma ta ka ɲɛsin Wabariya ma Wabariya bɔn n'i y'a lajɛ a kɔni k'a bɛ ɲini ka kɛ jigi waaro ye siraw bɛɛ lajɛlen cɛnjɛlen don pɔn yɛrɛ sanfɛla a fan bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ dingɛ ye wa ko n'i ye a ko in lajɛ pɔn in a jɔn bɛ jɔda min na Gawo n'a nɔ ka dugu ye donc Ala k'a jɔda k'a ka bon kosɛbɛ kɔsada fɛ i b'a ye k'a fɔ 2024 ka don 2025 daminɛw la i b'a ye k'a fɔ min ye ba ka fali ye ka ji walankata o dɔ kɔni kɛla sa min kɛla sabu ye min ye Gawukaw ye kun ye bɔn fa minnu dilan ji nana bɛɛ lajɛlen furani ka taa n'a ye commune de Goudiraye n'o bɛ Gawo kɔnɔna na denmisɛnninkaw kɔni wulila sa ka taa se mairie maaw ma u bɛɛ lajɛlen ye wulikajɔ kɛ ko nka ko min ye autorité locale ye a tɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ faamaya jɔyɔrɔw la n'olu de kan ka jamana yɛrɛ ɲɛmaaw olu jɔyɔrɔ fa ko yalima k'olu b'a la ka mun kɔnɔ de u bɛ ka fɛɛrɛ tigɛ walasa min ye Wabariya pɔn ye a ka se ka dilan ni pɔn in n'a ma dilan an bɛ don min na ko bi samiyɛ kura min nun bɔtɔla filɛ nin ye ko yalima ko ji laban a tɛna ta goudron fɔrali ma koyi a tɛna pɔn ta ka taa n'a ye wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin ko sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ le softi kɔnɔ Alimamu Ture a ka fasiri don Bougazelli n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui a bolo ko siɲɛ 400 siɲɛ 60 ani siɲɛ 5 maa min y'a sɛbɛn sirikɛ don Alhaji Abe Hayidara Bougazelli maa ti kɛ ngana ye gansan Bougazelli i mana maaw dan senga bi mɛn i kɔfɛ o ye diɲɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen ye Bougazelli nɔ tɛ
tɛ Adama Traoré ni bɛɛ lajɛlen ko a ma Damis dɔw k'a ma ko Jamanois nin denmisɛnnin ncinin nin funankɛnin min i k'a dɔn n'i t'a ye réseau kan i t'a ka ɲuman fɔtɔ ye réseau kan i t'a yɛrɛ ja ye réseau kan ale kɔni ko n ka baara kɛ ka tila ka ɲuman kɛ Boubacar Fasiri Ba ko a ko nin denmisɛnnin gana caman de bɛ jamana in bolo nka min kɔni ye fadenw ye ani jugu Boubacar olu kɔni ko k'ale k'a dɔn ko fo k'u tɔgɔ tiɲɛ a wa diyagoya bilen la n'o tɛ Boubacar k'a dɔn a ye sugubulo min kɛ ministère de la sécurité protection civile nin kɛra kabini Ibrim Boubacar Keita tile Boubacar coup d'état kɛ i k'a dɔn fadenjuguw sina ka wuli ten i k'a dɔn ayiwa min ye nin marché in ye min kɛra ayiwa Damis fɛ i k'a dɔn IBK tile la a kɛra ta a bɔra ta Boubacar Fasiri Ba ko i k'a dɔn min ye Damis ye Adama Traoré a jɛlen do ko pɛrgali sabula kamalen don kelen da kelen a ma deli ka jɔrɔ a tɔnsi ma cɛ sabula fɛn o fɛn n'o dira a ma sugubulon na jamana in kɔnɔ a y'a kɛ ka taa sɛbɛkɔrɔ n b'i hakili jigin Boubacar i k'a dɔn u bɛ fini min don n'a bɛ kisɛ kunbɛn a tɔgɔ kisɛ gilet pare-balles a delila ka na n'o marché Mali kɔnɔ a don Boubacar gilet pare-balles équipement militaire u ka kuma bɛ yen o ni nin kelen o a nanen a taara livrer a yɛrɛ ye fila ta a yɛrɛ ye den fila ta ka kelen don a la maa min na a yɛrɛ ye kelen don a la u taar'u jɔ Kati u ye kisɛ jigin a kan gidiw e tun bɛ yen wa n ko kelen tun bɛ n yɛrɛ la e bɛ se gilet pare-balles kɔrɔ a ka girin dɛ n y'a dɔn sagosi tɛ koyi u y'a gosi k'a gosi ayiwa Boubacar ja gilet pare-balles kabako don ba taara fɛn tɛ koyi a ko ne nana min livrer a filɛ nin a ka ɲi wa a man ɲi ayiwa i y'a mɛn maa wɛrɛ b'a dɔn k'a essayer n yɛrɛ de b'a essayer a tɔgɔ min dibilanko wa n'i ko dibila o tɛ tubabu ka dibilan tɛ awɔ n'i ko dibila b'i la i b'i jɔ de mɛ mugu ci la a b'i essayer fɔlɔ dilan dɛ sɛbɛnnikɛla ko Boubacar k'a dɔn min ye Adama ye n'u k'a ma ko Damis dankɔrɔba bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri min na jamana in kɔnɔ Boubacar k'a dɔn foyi tɛ fadenjuguya ani hasidiya kɔ a ko an ka jamana bɛ dangan min na denmisɛn o denmisɛn n'e kɛra kɛɲɛkɛ ye Boubacar k'a fɔ i bara ka affaire dumanw kɛ jamana in kɔnɔ maa dɔw bɛ yen minnu ma fɛn ɲɛ sɔrɔ olu bɛ laban ni ka bila i juguya la n'o tɛ Adama bɛ fɛn min sɔrɔ jamana in kɔnɔ Boubacar a b'a tila ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ min ye balima sira sinji sira teriya sira Boubacar e ka ɲininkali kɛ min ye nin Adama in ye a ye misiri jɔ Boubacar i k'a dɔn san 2024 juin kalo Boubacar bɛɛ lajɛlen misiri in do a dara Ousmane Ben Affan Boubacar miliyɔn 200 ani maa ma jɛ a wari la sɛbɛnnikɛla ko maa min bɛ kari ka nin kɛ a ka sigida la ani mɔɔw ye san o san maa min bɛ taa to a la makan Boubacar i t'a mɛn réseau kan i t'ale jɔlen réseau kan dɛ ye mobili di karisa ma nin ye mobili di yan ale tɛ réseau kan maa ye i bɛ fɛ ka mun fɔ sisan ne ye mun fɔ o maa caman de bi yan ayi kuma tɛ ne minɛ minnu bɛ ɲuman kɛ k'a kɛ réseau kan Boubacar i b'a sɔrɔ y'olu taabolo ye minnu b'a ta kɛ dibi la minnu b'a ta kɛ dibi la i y'a dɔn u denmisɛnnin damadɔ bɛ yen u kɛn bɛ kɛɲɛkɛ ye jamana in kɔnɔ Boubacar i k'a dɔn Adama in b'o la Ibrahim Karanyara b'a la Ba Magaji b'a la alu kuma denkɛ Ba Magaji ninnu kɛn bɛ kɛɲɛkɛ min ye jamana in kɔnɔ Boubacar ni fadenya ti ban u ni juguya ti ban nin kun ye sɛbɛn ye o ye denmisɛnninlakaw bɛɛ lajɛlen nombre ye wa a banna minnu kɛn bɛ kɛɲɛkɛ Baroni Gami dun jɔnni Baroni Gami kɛ ne t'o dɔn wallahi n t'a dɔn wallahi n t'a dɔn n bɛ cɛ de f'i ye koyi ayi n di min dɔn n tɛ na min ye koyi ne tɛ min dɔn n t'i dɔn Mamala dun Mamala n y'o dɔn n den don c'est mon fils c'est mon fils n den don sira jumɛn fɛ sira jumɛn fɛ a faw ni n jɛra a fɔ i ye na caman min wallahi a faw ni n jɛra n den de don n ye Mamala wolo n den don lui c'est mon fils awɔ naam nin kun ye sɛbɛn ye i tilala de komi i bɛ ɲininkali la ka tila cogo di naam ani jɔnni ayi ɲininkali kɛ n'a kɛ n b'o f'i ye ayi an ye ɲininkali dulon fɔlɔ ne y'a f'e ye n ko ne ka jɛkura tɛ o tuma jɔnni ta ye jɛkura ye e ye nami de ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ o jumɛn ye moi je suis un griot a ye ɲamakalaw ka hakɛ to n'o tɛ ni sɛbɛn kɔrɔ kumana sisan a bɛ gɛlɛya
awɔ ala ka ni ci an bila ma blessé le do dɛ wari ti sɔrɔ bilen ni ala y'i ci i bɛ ko sɔrɔ dɛ an ti sɔn dɛ ni mun ye sɛbɛn an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ ni ayi jɔn ka taa sa tile ka kala tile man kala i kana ndara nana dantigɛli caman dɔw la siga t'o la n bala cogo bɛ di karamɔgɔ tɔgɔ tungara ni n tɛ ka don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko soir de Bamako wula laya jara nin y'a ka fasiri ye laya ko mun laya ko min ye jura ye e ko maa ŋɛ nin ye dugutigi ninnu n'o ye jatigɛ wale bolodabaw ye araba tɛmɛlen n'o bɛnna juin kalo tile 18 ma san 2025 e ko u ma taa ferinkan kɛ anw ka sɔrɔsiw daga yɔrɔ min bɛ jura ka taa bin yen kan wa tuguni n'u kun y'a dɔn u tɛ a se fila n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ u kɔni nasa u ɲɛnasa k'u b'u mɔ musow ka guwanforo la u bɛ n'u ka waleya cɛjugu boloda ni ka taa n'u yɛrɛ ye ko fɛn tɛ bɔ a la u y'u tɛgɛ da kan u tilala ka a fili ka b'u bolo k'a ka kala n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye hakilinajigi mɛ kalo tile 23 tɛmɛlen i b'a ye k'a fɔ jura kan e ko u kun taara bingani ta ni ka a sɛgɛrɛ kokura o kɔni ka sanga ni 2019 fana ye baara in a cɛjugu bolo fɔlɔfɔlɔ bolo dala o de la o tɛmɛlen kɔfɛ 2025 in kɔnɔna na ka bɛn kalo tile 23 ma filanan bolo dala sabanan o de kɛla juin kalo tile 18 tɛmɛlen ye san 2025 nka ni fɛn o fɛn n'u nana k'u bɛ u ka waleya cɛjugu bolo da sɔrɔdasiw u b'a sɔrɔ olu kɔni olu sin bɛ u ɲɛna u jɔn bɛ kɛlɛw bawo n'i y'a lajɛ u b'a fɛ ka baara cɛjugu min bolo da ka ɲɛsin kayi ma a hakilinaw ani sababa u ma bɛn bawo min ye anw ka forces armées maliennes ye o ye tasuma da ni Mamudu tilenjɛkulu ninnu kan u kɔni y'a jira jigisa k'a fɔ i n'a fɔ a kun b'u kɔnɔ se b'a ko jinɛw kɔni jigi bɛ ka fara jama kan n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye Tɔnbukutu ye maa jugu ninnu ka wulikajɔ ka ɲɛsin Segu yɔrɔ in ma n'o ye jura ye o kɔni a caman bɛ labɛn kunnafoniw sanumanw sɔrɔlen kɔfɛ a bɛ labɛn Tɔnbukutu yafa de fɛ ka jigin ka na jamana a worodugu yafa fɛ wa n'i y'a lajɛ foyita fana e ko o ma nin waleya cɛjugu dɔ fana kɛ yen wa min ye nanpaala ye jura fo ka taa se jabali ma ninnu bɛɛ lajɛlen ninnu ye yɔrɔw ye sa yɔrɔ mun ni janto kan ka kɛ u la bawo min ye ni maa jugu ninnu ye o ka munumunu salo o kolo ka girin nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ nka n'i y'a lajɛ a sanga n'a ka waati n'u nana ko bɛ na nin waleya cɛjugu boloda anw ka kɛlɛkɛla minnu n'olu bɛ sanna olu bɛ yanga u ni sanfɛla cɛ wa min ye tasumaden nɛgɛden k'a sɛbɛkɔrɔ suuru u kan ka bɛɛ lajɛlen kɛ finfinkuru ye ni ka taa ni u yɛrɛ ye min ye front de libération de l'Azawadi n'an k'a ma ko FLA ka taa se GNIMU ma ninnu de kɔni kɛn bɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan sa u tɛna se ka ko dilan u tɛ ko tiɲɛ wa min ye sɔrɔdasilakaw ye u b'a fɛ k'olu ka suna ni k'o don bisi basa la sanga n'a ka waati nka o taabolo cɛjugu min fana filɛ nin ye o t'a la ka ja u la koyi k'a sabu kɛ anw ka sanfɛ kɛlɛkɛlaw olu ka cɛsiri an'u ka jirɔja a sanga n'a ka waati n'u nana i b'a ye k'a fɔ wele mana bila sanfɛ kɛlɛkɛlaw ma n'o ye drone fo ka taa se avion de combat ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni u bɛ wuli sa ka birisa ɲaami ɲɔgɔn na min ye nin maa jugu ninnu ye k'u sɛbɛkɔrɔ fa i n'a fɔ fo ka dugukolo fa u nɔfɛ nin ye n ko sɛbɛ sɛbɛ min y'a salo ka bɔ soir de Bamako kɔnɔ laya jara a ka fasiri don bagatigi kojugu tɛ bɔ dugu la gansan siga t'a la n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma kojugu kunyanfa bagatigi k'a dɔn sɛbɛnfura in nin y'a bolo ko siɲɛ 130 ani siɲɛ 1 u ye dɔ kɛ maa min y'a sɛbɛn a tɔgɔ de ye ko bamananden Isaka Kulubali Isaka ko bagatigi i k'a dɔn dandɛmɛwale bɛ sɛ ɲɛji bɔ min ye hippodrome 2 a commissariat de police bagatigi nganaw faralen don ɲɔgɔn kan waasa bamandiya wale ni ka se ka dangara la ni ka se k'a ban bagatigi i k'a dɔn commissariat hippodrome 2 u ye wulikajɔ kɛ sabula maa saba kun gɛn bɛ ka dugudenw ni tɔɔrɔ ka Bamakɔ n'a dafɛdugu k'u ni tɔɔrɔ k'u siw ɲɛna bingani wale cɛjugu bagatigi i k'a dɔn ani bɔsindigi la sɛbɛnnikɛla ko min ye sɔni caman ye o de kɛra ka tugu ɲɔgɔn na sabula a bɛ ne ka se du duuru ma du duuru in kɔnɔ u ye wari min da ka bɔ yen bagatigi a bɛ $40 bɔ sɛbɛnnikɛla ko min ko nin kuma in ye a taara da commissariat hippodrome de a tulo kan
u ko nin tɛ baasi ye Bakari Sidiki k'a dɔn plainte cayara min kɛ u sɔrɔla ka wuli sa ni ka sɛgɛsɛgɛli boloda polisiw bi wo dɔn u bi suma mɛn u sɔn min ka di Bakari Sidiki tuma min n'u sɔn min na u nana wuli ka jɔ boloda Bakari Sidiki i k'a dɔn maa saba in ka baara ye min ye u bɛ taa soda de kari i dalen da la ka bɔ n'u ye da in kari ka ban Bakari Sidiki u bɛna marifa da i disi la min ye bamanan marifa dɔ b'u bolo artisanu bamanan marifa dɔ b'u ko min ma PAA Bakari Sidiki k'a dɔn BC muru ani juru Bakari Sidiki nin bɛɛ lajɛlen b'u bolo n'u y'i ka da kari tuma min n'u ɲɛ dar'i kan bamanan marifaw b'o da i disi la walima u bɛ BC cɛtigɛ kɛ k'i kunkolo dasi Bakari Sidiki e ja bɛɛ bɛ wuli i ka wari bɛ yɔrɔ o yɔrɔ nafolomafɛn fɛn o fɛn b'i bolo Bakari Sidiki i b'o yɔrɔ jira i y'o yɔrɔ jira u b'u kɔngɔ fɔ la ngami Bakari Sidiki nka u tɛ hinɛ u tɛ makari dɔw yɛrɛ bɛ yen u b'olu sɛbɛkɔrɔ jogin ka mugu ci olu la Bakari Sidiki u ka wari talen kɔfɛ k'u kɔ don sɛbɛnnikɛla ko nin ko in guwanna min ye commissaire divisionnaire Yamadu Gumane ale de ye commissaire ye Hippodrome 2 a ka danga commissaire Agi Sherif Akli Bakari Sidiki o fana dɔnnen bɛ kosɛbɛ sigida in na a ka jateminɛ ani sɛgɛsɛgɛli Bakari Sidiki i k'a dun nana dabali tigɛ sa ni ka baara ta k'a kalifa adjoint chef Arafu Abibu Dako Bakari Sidiki ale de chef de brigade de recherche u n'a ka cɛdenw u ka dugu minɛ n'u ɲɛ ma da ninnu kan n'u ma tɛgɛ da nin ba manji ninnu kan u kana segin dɛ u nana wuli ka jɔ bolo da sa ni ka Bamakɔ salu juin kalo tile 13 ka dugu jɛ n k'i ɲininka ayiwa min ye sɔgɔmada joona ye k'a daminɛ 6 heures du matin ka taa bila selifana waati la min ye brigade de recherche u nana sɔn min ɲininkali dondɔlɔmali min ye Amaseku ye u sina ka t'u tɛgɛ da u ka ti ngami Bakari Sidiki Amaseku o de ye jɛkulu in yɛrɛ ɲɛmaaba ye u k'a dɔn a bɛ minɛ waati min a taa n b'i bugu fo Musobugu i k'a dɔn kulu kɛra la i k'a dɔn ayiwa min a minɛna Musobugu de min ye kulu kɛrɛfɛla ye Mɛnakura Bakari Sidiki u taara sɔrɔ marifa i k'a dɔn dɔ b'a bolo n'o ye pistolet automatique ye o chargelen Bakari Sidiki i k'a dɔn u y'o minɛ min kɛ ka nɛgɛ k'u la garaw ni ka n'o bila k'u yɛrɛ ɲinɛ a kɔ Bakari Sidiki ɲininkali busamisɛnnin nana guwan na BR fɛ i k'a dɔn a laban a jɛɲɔgɔn fila a nana olu to a fɔ kelen tɔ ye ko Usubi kelen tɔ ye ko Nabila ni maa saba ninnu de tun kelen bɛ ka ayiwa yɔrɔ in kɔni sɛbɛkɔrɔ kalaya binkani ni Dakari la marifa kɔni u bɛ marifa da i disi la avril kalo kana bila juin kalo la san 2025 u ye wari min daraki mɔgɔw la $1,044,000 Bakari Sidiki i k'a dɔn ayiwa min ye fɛn valarimaw ye o t'o la telefɔni ani sanu n'a damandafɛ o t'o la sɛbɛnnikɛla ko min ye avril kalo tile 24 k'a dugu jɛ tile 25 jagokɛla dɔ bɛ yen u k'a ma ko Yaku ale bɛ ayiwa Ngabakɔrɔ Bakari Sidiki o kelen $35,000 u y'o de bɔsiw la min ye mɛkalo ye Bakari Sidiki tile 6 tile 7 su jagokɛla dɔ fana bɛ yen u k'a ma ko Kariba ale bɛ Ngomi $2,000,000 u taara o darako la ani telefɔniw a n'a ka sɛbɛnfura nafama caman min ye ayiwa mɛkalo tile 7 ye butigitigi dɔ bɛ yen u k'a ma ko Mayiga o bɛ ayiwa u k'a ma ko Kɔrɔbɔrɔkɛ 100,000 CFA u y'o bɔsi o la sabula o y'a ɲini k'a fɔ a b'i jija a ka wari nɔfɛ u ye marifa ci o sen la Bakari Sidiki mɛkalo tile 30 ka dugu tile 31 la frère dɔ bɛ yen u k'a ma ko Moïse bɛ i k'a dɔn Binabugu $4,000,000 u y'o den darako la juin kalo tile 3 ka dugu jɛ tile 4 na jagokɛla dɔ bɛ yen ko Sule o Sule ale bɛ Bamu i k'a dɔn $2,000,000 ani $30,000 n'a kunkanfɛ u y'o bɔsi o la sabula marifa dalen don a disi la ka tila k'a siri kɔlikɔli k'a da sɛbɛnnikɛla ko tuma min ni tɛgɛ dar'u kan u ye nin maa ninnu wele ani minnu dara n k'i ɲininka ayiwa plainte déposé olu bɛɛ lajɛlen nana sɛbɛnnikɛla ko u nana maa ninnu lajɛ maa kelen kɔni bɛ ayiwa maa ɲagatɛlenw na kelen kɔni ko ayiwa u binakɛ dɔ den o b'a la a b'o kɔni maa dɔ b'a de bi dɔn koyi kana siga ayiwa ye minnu fɔ sisan ye wari denni tigiya la a bɛɛ miliyɔn waa kɛmɛ ka yɛlɛ Bakari Sidiki fasiriba ko
i k'a dɔn polisiw kɛlen k'u minɛ ni fiɲɛ bɔr'u da u jab'a la polisiw labanna ka taa munumunu ye min ye karitusi o 11 9 calibre Boubacar ani ayiwa donso marifa o n'a kisɛw min ye muru ye Boubacar bese jan ani ayiwa muru daduma moto 3 kun bɛ yen moto min n'u k'a ma boxer TVS ani sanni kelen u taara sɔrɔ warijɛ min b'u jabala la ala 100 ni darasi 2000 o warijɛ o de yer'u kɔfɛ Boubacar o kɔni sɛbɛnnikɛla ko a ko nka u ni maa minnu bi jɛla n'o y'u ka u dɛmɛbaaw ye Boubacar kelen dɔ a ye ko papi kelen dɔ a ye ko isu kɔni u kɛlen bɛ ka duuru don fiɲɛ na maa t'o ta fan dɔn papi tɔgɔ in o minɛna Kolokani sabula o minɛna affaire wɛrɛ la ye ɲɔgɔnna bingani wale Boubacar i k'a dɔn nin fana taara far'o kan directeur général de la police nationale contrôle général Yusufu Kɔnɛ a ko polisiw filɛ ka nin baara min kɛ jɔnko la u y'u se sɛbɛkɔrɔkɛ nka hali bi n'a ka bi baara tɔ b'u bolo dɛ sabula nin bingani wale ani nin bamanjɛ kɛwale nin de kɛlen bɛ ka dugu in ba Boubacar k'a dɔn o kuma lakanabaaw sɔnn'u ye u k'u jija Bamakɔ n'a lamini bɛɛ Boubacar i k'a dɔn ayiwa sonyani bɛ se ka ban cogo min hali n'a ma ban Boubacar nin ɲɔgɔnna bingani wale olu bɛ se ka dabila cogo min na nin kun ye sɛbɛn ye. Ko sɔgɔmada in na ne jigintɔ ka bɔ Pɔnfadi kan a ɲɔgɔnna maa barikabalen dɔ bɛ polisiw bolo u bɛ k'a minɛ a bɛ ka taliba mais l'autre b'a bolo fila la. A ye mun kɛ? O ma bɔ n'a ye namasa danga in na ye wa? Deuxième pont. Awɔ Pɔnfadi. Pɔnfadi wo ka bɔ ba kɔfɛ. Tuni dɔ b'o yɔrɔ in na ye. Wa minfɛn cɛjugu de bɛ min ye. Au su et au vu de tout le monde. Ani clôture bɛ panpan n'u ɲɛ ten u bɛ k'a tɛgɛ fila kɛ a ko. Allah. N ko nin maa langolo lajɛ sa wa nin bɛ ka bingani min ta ka maaw sɛgɛrɛ. Maa ɲɔgɔn ye. Boubacar waati n'a ka waati ma se e ko waati ma dafaden fo ka dɔɔni an b'an kɔ kɛ nakɔ kɔlɔni kɔ ye an su in na i k'a dɔn segin bɛ kɛ nin kunnafoni kelen kan min ye burapile ye nɛgɛ ɲɛ 20 ani kilo sanga 30 ale bɛ segin ka na ntɛnɛn don ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn ɲɛ kɛnɛ in kan sɛbɛkɔrɔ bɛ bɔ ka na olu lakali Hamɛdi Jakite ale tun bɛ jaw la Gibson Control ale tun bɛ fiɲɛ tulukala la Boubacar Daba ka kunnafoni lase wa salam.